ayaw bismillah TV STM jabarani kan o min ka baara bɛnnen don Sheikh Ali Badara Sangare ka lamagaw lalila aw ɲɛkɔrɔ sanga ni waati. Fayda kɛnɛ jamakulu sanama foli ni tanu ni barika da ni waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin aw ma ka deli Ala fɛ Ala k'an mago ɲɛ ni fayda ninnu hɔrɔma ye salli ala rasuli. An bɛ fayda kɛnɛ kɔnɔna na kunkolo dimi mana juguya cogo o cogo kunkolo dimi a mana juguya cogo o cogo n bɛna aya min f'i ye i janto a la. Nin ye kunkolo dimi saroli fura ye i bɛ kunkolo minɛ i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim kul man yaqilakum bilayil wa nahar min rahman bal. I bɛ nin kɛ kunkolo la siɲɛ 3 walima siɲɛ 4 cɛ ni muso walima siɲɛ 7 a bɛɛ ka saro n'a ye i b'a fefe na Ala sɔnna kunkolo dimi b'i ban pewu. N bɛ segin aya in kan kul man yaqilakum bilayil wa nahar min rahman bal. Fayin kɔrɔ de ko n bɛna fɛn salo ni Ala tɔgɔ ye a fɔ jɔn bɛ se ka tagani kɛ su ni tile ka bɔ hinɛ masa ka tɔɔrɔya ma ale dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ. Jɔn bɛ se ka tagali kɛ su ni tile ka bɔ hinɛ masa ka tɔɔrɔya ma ale Ala dɔrɔn de bɛ se o la. Donc aya in kɔrɔ ye nin i y'a fɔ bamanankan na i y'a fɔ arabukan na i y'a fɔ kan o kan na a bɛɛ fɔ Ala bɛ kan bɛɛ mɛn. K'a fɔ n bɛna fɛn salo ni Ala tɔgɔ ye a fɔ jɔn bɛ se ka tagani kɛ su ni tile ka bɔ hinɛ masa ka tɔɔrɔya ma ale Ala dɔrɔn de bɛ se o la. N badenw ni aya in bɛ ko caman kɛ hali nɛgɛ haya kisɛ kan'i minɛ nin b'o kɛ muru kan'i don nin b'o kɛ nin bɛ ko caman kɛ mɛ n kan bɛ min ma sisan o de ye a kunkolo saromayɔrɔ ye. Ni Ala ye waatiw fɛrɛ an ye a nɛgɛtɛmɛyɔrɔ a n'a bɔgɔbilenmayɔrɔw an b'olu d'a ma. A balimakɛ don Ali Sangare Mali la Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la